Norvège jamana ɲɛmɔ olu ye lasili kɛ alamisa tɛmɛnen na o tikalo tile 31 san 2023 ka yira k'a fɔ min ye u ka lasigidenso ye sa ko u bɛna o datugu ka sabu kɛ lakana kow ye. Minisiri min bɛ n'a ɲɛsinnen don lakanako kɔɲɛ kɔlɔsili ma an ka jamana kɔnɔna na ka fara minisiri min bɛ ni ale bɛ jamana bɛɛ jɛ fanga baaraw olu kɔlɔsili hukumu kunna no o de ye colonel Abdulaye Maiga ye olu ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ kunnafonidilaw ye ka kunnafoni di maaw ma carte biométrique ko kun kan. Kunnafoni kɔnɔna na a bɛna nin fana sɔrɔ a kɔnɔ min ni o de ye an ka jamana kɔkana kunnafoni ye Senegal jamana ɲɛma ale ye layidu kɔni ta ka yira k'a fɔ ko a tɛna na manda sabanan kɔni k'a tɛna o baaraw bila sen kan. Nin ye kunnafoni kumabaw ye walawalali bɛna kɛ nin na sisan da in na Aminata Kulubali fɛ nɛgɛw karafe bɛ Sulemani Kulubali bolo aw sɔgɔlen don Savoir Media la ka fara Savoir FM ka 91.7 don ka bɔ Kabala zone universitaire kɔnɔna na aw dangana. I n'a fɔ lase kɛraw ye sisan da in na cogoya min na bi ale ye juma ye septembre kalo tile gale don san 2023 an ɲɛfɔliw kɛ sisan da in na ka yira k'a fɔ min ye an ka jamana kɔnɔna baarakɛbaw ye sa ni o de ye minisiriw ye minisiri fila ni minisiri bɛ n'a ɲɛsinnen don lakanako kɔlɔsili kɔɲɛw ɲɛnabɔliw ma ka fara minisiri min bɛ sa ni ale ye jamana kɔnɔna bɛɛ jɛ fanga baaraw sabatili hukumu kɔnɔna na ayiwa ni o de ye ministre général de brigade Dawudu Ali Mohamedine ka fara colonel Abdulaye Maiga kan ayiwa u ye kunnafonidilaw wele ka se ka kunnafoni di maaw ma carte biométrique ko ale kunkan ayiwa o hukumu kɔnɔnaw la sa o y'a yira k'a fɔ min ye minisiri min bɛ ni ale bɛ lakanako kunna général de brigade Ali Mohamedine ale y'a yira k'a fɔ ayiwa ko baara minnu n'olu kɔni bɛ sen na ko nisɔndiya don ka ɲɛsin olu yɛrɛ ma ka d'a kan baara minnu n'o kɔni donna ayiwa ko caman kɔni kɛra a la ayiwa o de ye k'a yira k'a fɔ ko min ye carte miliyɔn 8 bɔɲɔngo ayiwa ko min kɔni kɛra a la sa o bɛ t'i jɔ 500,000 ani 537 ani ka taa se 428 ma ko baara sera ka lawaleya a kow la o kumana ko ni jateminɛw kɛ ka a tɔ kɔni bɛrɛ tɛ bilen ka d'a kan min ni o kɛra sa k'o ka ca kilancɛ yɛrɛ ye ayiwa k'o kɔni nisɔndiya ko ye u ka baaraw kɔnɔnaw la ayiwa ko o kɔni bɛ laɲini mun ye k'a fɔ jamana kɔnɔna na ko carte kɔni baaraw kɔni kɛra min ye dilanniw ye ayiwa ko nka maa minnu bɛ yen sa n'olu kɔni kan ka taa u ka carte kɔni minɛnw la ko maa tɔ bɛɛ kɔfɛ halisa bari ko carte min bɛ bolokɔrɔ ye ko o bɛ t'i jɔ carte miliyɔn 1 bɔɲɔngo la u y'a yira k'a fɔ min ye minisiri ye sa ni o de ye colonel Abdulaye Maiga ale fana ye jigi sigi kuma kɔni ta ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma k'a yira k'a fɔ mɔgɔw kɔni k'u hakililaw tigɛ ka d'a kan baara ninnu ko u bɛna labila sen kan kura ye ayiwa min ye ka se ka yɛlɛma kɔni o bɛ don baaraw taabolo bɛɛ lajɛlen na wa fana min ye a baara kɔni kɛcogoyaw ye ko u na olu baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ a kɛcogoyaw la o kama u ye ni kunnafonidilaw wele ka se ka nin ɲɛfɔliw kɛ maaw ye baara yɛrɛ taabolo la wa a yɛrɛ k'a fɔ min ye carte biométrique yɛrɛ sa ko fɛn don fɛn min n'a nafa ka bon sɛbɛnfuraw la kosɛbɛ ka d'a kan ko a bɛ jɔyɔrɔ caman fa min ye k'a fɔ wote sɛbɛn na ayiwa k'a bɛ se ka o jɔyɔrɔ fa wa fana min ye fasoden sɛbɛn yɛrɛ fana ka a bɛ se ka o jɔyɔrɔ fɛnɛ fa. O tɛmɛnen kɔ Norvège jamana ɲɛmɔgɔw u ka sira kɛ u ka minisiri ye minisiri min n'a ɲɛsin bɛ u ka jamana ni jamana wɛrɛw ka ko kɔɲɛw ɲɛnabɔliw ma a ye laseli dɔw kɛ alamisa don u tikalo tile 31 san 2023 a y'a yira k'a fɔ min ye Mali kɔnɔna na sa olu ka lasigidenso min bɛ yan nɔ ko u kɔni bɛna o datugu ka d'a kan lakana kɔni ko olu kɔni ye jateminɛ minnu kɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛlen kɔfɛ ayiwa ko u y'a ye k'a fɔ lakana kɔni o tɛna na sɔrɔ jamana in kɔnɔ ka d'a kan min ye finitigilakaw ye ko olu kɛlen ka fangaw ta ko fangaw talen kɔfɛ u fɛ ko u ye finitigilaka dɔw minnu olu ka jamana kɔnɔ n'o ye diɲɛ maa wɛrɛw ka finitigilakaw ye min n'o ye Faransi jamana denw ye ayiwa o kɔfɛ ko o fana tilala ka na a bila sen kan tuguni k'a fɔ ko min ye MINUSMA maaw ye ko olu fana ka ta ka bɔ jamana kɔnɔna na o kumana ko olu ka minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛli kɔni mina kunjɛ décembre kalo tile 30 nata la ayiwa ko baara kɔnɔna na sa ko olu kɔni ɲɛ b'a la k'a fɔ ni olu ka minɛnw bɛɛ kɔni jɛra ka bɔ ko lakana kɔni ko o bɛna gɛlɛya kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna na o kumana ko kama olu n'u ka minɛnw kɔni jɛ ka taa wa ko u ka lasigidenw kɔni n'a ye jamana wɛrɛw kɔnɔnaw la min n'o de ye Burkina Faso ka taa se min ye Tchad jamana ma Mauritanie jamana kɔnɔna o kumana ko u na ye o yɔrɔ kofɔlenw kɔnɔnaw la
O tɛmɛnen kɔ a yirala k'a fɔ min ye an ka jamana finitigilakaw min ye k'a fɔ olu minnu bɛ fanga la ni waatiw la jamana ɲɛmaa Kolonɛl Asimi Goyita ale kɔni ye baara dɔ kɛ min ye k'a fɔ a ye maa dɔw kɔni bisimila an ka jamana kɔnɔna la n'o ye Irisi jamana cakɛlaw ye min ye jamana ɲɛmaa Vladimir Putin ale ka cidenw do de ye minisiri danga min ni ale ka baaraw ko ɲɛsin bɛ ayiwa u ka jamana ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ko kɔɲɔw ɲɛnabɔliw ma o kumana u nana kuma falenbaliw la jamana ɲɛmaa fɛ o kuma falenbaliw kɔni bɛ ka boli fɛn minnu kan o de ye k'a fɔ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ lakanako kɔnɔna na u bɛna kuma kɛ o kan dɛmɛ bɛ se ka kɛ sira jumɛnw fɛ yaasa lakana bɛ se ka sabati cogoya minnu na ba Maliba kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya ma fana ka taa ɲɛsin an ka jamana ni jamana wɛrɛ minnu bɛ danjɛbaw kɛ minnu ni olu ye cɛncɛnkan jamanaw ye ni o de ye Sahel jamanaw ye o kumana ko olu bɛɛ lajɛlen dɛmɛli siraw do min ye k'a fɔ u bɛ lahalaya min kɔnɔ nin waatiw la n'o ye lakanabaliya ye o min ɲɔgɔn ɲamɛ an ka jamanaw kɔnɔnaw la ayiwa u bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn sɔrɔ o la ɲɔgɔn fɛ yaasa ka se ka basigi la nati. O bɔlen kɔ ye min ye jamana kɔkanna kunnafoniya ye sa Senegalikaw fɛ an tun y'a fɔ aw ɲɛna kunnafoni kumaba kɔnɔna la sisan a yirala k'a fɔ min ye Macky Sall ye sa Senegal jamana ɲɛma ko a kɔni ye sigira ka kuma ninnu ka ko kurakun min ye k'a yira k'a fɔ ayiwa alamisa tɛmɛnen na ne a bɛnna uti kalo tile 31 ma san 2023 a ye a kunda jamana cɛmancɛ bolo yɔrɔ dɔ kan n'a bɛ f'o ma ko Tuba ayiwa o kɔnɔnaw la sa a taara maa ɲɛkɔrɔ ka taa kɔni ka taa sɛbɛntiyali kɛ a kan n'o o de ye kalifo général Mouride ayiwa ko a tɔgɔ ye Serigne Mustafa Basiru Mbake ayiwa ko o kɔni a taara yir'u la k'a fɔ ale kɔni ma hakilina foyi ta wa hakilina tɛ a la k'a fɔ ko a bɛna mandat sabanan baara k'a bɛn'o bila sen kan koyi wa ko a tɛna sen don o ko la fiyewu o kumana wa ko kabi a ka kalafili mandat filanan kalafili waatiw la k'a kun ye o kuma lasew kɛ wa k'a b'o kelen kan k'a tɛna na mandat sabanan kɔni ko ale tɛna na o baaraw kɛ cogoya si la jamana in kɔnɔna na. Gabonkaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ min ye olu ka fanga sinamatɔw ye sa ko olu kɔni ye a yira k'a fɔ jɔakun tile kelen tɛmɛnen kɔ min ye baaraw kɔni Ali Bongo Ondimba ale kɔni ka fanga dafirilen ayiwa ko min ye Général Brice Oligui Nguema ye ale kɔni ye a yira k'a fɔ ko fanga kɔni o na kɛ ale bolo nin waatiw la min ye jamana ɲɛmaaya baaraw ye ko olu kɔni na olu bila sen kan baaraw labɔ daminɛ ayiwa o hukumu kɔnɔna na sa u ka cour constitutionnel maaw ɲɛkɔrɔ ala min ni o kɔni bɛna kɛ septembre kalo tile 4 san 2023 la a bɛna taa kalenkasiɲɛ kɔni kɛ jamana ɲɛmaaya k'a fɔ a bɛna baara minnu bila sen kan n'o ye jamana ɲɛmaaya baaraw ye a bɛna o kalenkasiɲɛ kɛ jamanadenw ɲɛkɔrɔ ani jamana forobaca ɲɛmɔw ɲɛkɔrɔ ayiwa o baaraw kɔnɔna la sa a yira k'a fɔ min ye plateforme alternance 2023 o maaw ye laseli dɔw kɛ ka ɲɛsin finitigilaka ninnu ma n'o de ye weleweleda ye k'a fɔ u ka bɛnkan sabati u ni ɲɔgɔn cɛ yaasa lakanaw bɛ se ka sabati jamana kɔnɔna na baaraw olu bɛ se ka taa taabolo ɲuman na cogoya minnu na o kumana bɛɛ lajɛlen k'i jɔyɔrɔ fa a kow la o kumana ko u ka se ka bɛnkan sɔrɔ kow la baaraw ka cari maaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ lajɛlen ka se k'i ta kɛ a kɛcogo la yaasa basigi o bɛna jamana kɔnɔna baaraw taabolo la. Farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni ka bi kunnafoniw datugu a yirala k'a fɔ min ye wida dɔ ye Casablancaw fɛ yen nɔ ayiwa ko olu kɔni tun bɛ u ka so u ni maa kun bɛ ɲɔgɔn na min n'o de ye Marakukaw ka fusil ye ayiwa ko olu kɔni ka nin dolantan kɔnɔna na sa sebaaya kɔni o kɛra Marakukaw ka fusil kɔni ta ye ni celu 2 ani fu ye ayiwa o y'a yira k'a fɔ nin dolantan ninnu baara bilala sen kan alamisa don uti kalo ale tile 31 na san 2023 a kɛra complexe sportif Mohamed Senga ale kɔnɔna na u ka dolantan ta ko tile fɔlɔ tali datuguli baaraw kun do ni o de ye Botola Pro D1 ye o kumana o dolantan baaraw olu de kun bɛ senna ni waati kɔnɔna la. O fana bɛ dansigi kɛ bi don kibaru la min lase kɛra aw ye Aminata Kulibali fɛ ka nɛgɛw karafe to Sulemani Kulibali bolo aw ni ce danaya dalila Savoir FM ni Savoir Media ka aw ladɔnniya kunnafoniw la a kan bɛɛ jɛ waati wɛrɛw la.